kunnafoni sɛbɛnw ye lakalili kɛ bi min ye Mali ka minisiri min bɛ yen ni ale sigilen bɛ ka ɲɛsin Mali ani jamana wɛrɛ cɛ koɲa ɲɛnabɔw ma Abdoulaye Diop ale bɛ wulikajɔw la bi ka ɲɛsin farafinna tilebinyanfɛtɔnw ka kuluba min bɛ yen n'u b'a wele faransikan na ko CEDEAO olu kan ka sigi kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ Nizeriyakaw yɛrɛ fɛ Abuja sigi a bɛna taa ka ɲɛsin Mali ani la Guinée de ma olu ka politiki ko bɛ ka taa tasira min fɛ a dɔ la min ye ɲangili ye o bɛna yakubaya tuguni Mali yɛrɛ faamaw wala malidenw yɛrɛ kan o ɲɛsiran kama sa Abdoulaye Diop a bɛ wulikajɔ la bi ka kumaɲɔgɔnyaw kɔni kɛ ni farafinna tilebinyanfɛtɔ jamana ɲɛmaaw ye kunnafoni di sɛbɛnw y'u da don a la k'a ɲɛfɔ an baw o sommet kelen ne ye farafinna tilebinyanfɛtɔn ka sigi kɛnɛkɛlen bɛna kɛ dimanche nata min ye Senegalikaw olu ka jamana ɲɛmaa Macky Sall ale fana ye kɔrɔfɔ dɔw bɔ ka bin Mali yɛrɛ ka gɛlɛyaw kan kunnafoni sɛbɛnw y'u da don a la k'a ɲɛfɔ Boni bɛ tiɲɛ fɛ arajo ɲɛtaga ta ni y'o jɛ aw nana arajo min ye sigafɔ min kuma bɛ jamana kɔnɔ a bɛ waati jamaw n'o ye Assise nationale de la refondation ye a yɛrɛla k'a fɔ a baaraw kan ka daminɛ sini sibiri bɛrɛbɛrɛtɔn caman kɔni bɛ bi olu kɛlen don k'u jɔ jɛmɛfɔla jɔyɔrɔ la k'a fɔ olu tɛna taa la cogoya si la kunnafoni di sɛbɛnw y'u da don a la k'a ɲɛfɔ n'aw mana arajo ɲɛtaga ye o n'aw mana alamabaaw min ye affaire Bakari Togola ye an ye a kalan don kibaru tɛmɛnen na yan nɔ k'a fɔ minisiri min sigilen bɛ ka ɲɛsin sariyakow kan ale ye sɛbɛnfura dɔw furubaya a yira k'a fɔ kiiri kɛra cogoya min na ale bɛ fɛ sɛgɛsɛgɛliw ka k'a la kunnafoni di sɛbɛnw y'u da don a la ka pereperelatigiw di bi don ninnu de ye dɔnkibaru fanbaw ye seerew fana bɛ yen olu bɛna da aw tulo kan ka fara nin bɛɛ lajɛlen kan ka nin kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen labɛn ka da aw tulo kan o bɛ Ibrahim Jawara bolo nɛgɛ karafe o samanen bɛ ni fulakɛ wɔrɛnta ye Amza Sidibe aw bisimila an lamɛnbaaw aw bisimila kunnafoni sɛbɛn l'indépendant a ye a yira k'a fɔ Mali ka minisiri min sigilen bɛ ka ɲɛsin Mali ani jamana wɛrɛ cɛ koɲa ɲɛnabɔw ma n'o ye Abdoulaye Diop a bɛ ka wulikajɔw caman kɔni kɛ bi ka ɲɛsin farafinna tilebinyanfɛtɔn olu ka ɲɛmaa minnu bɛ yen ka sababuya kɛ mun ye min ye gɛlɛya ko kuma min bɛ bi ni a berew kɔni kɔrɔtalen bɛ sanfɛ u bɛ fɛn min wele faransikan na k'a fɔ sanction supplémentaire o ɲɛsilen bɛ an faso Maliba yɛrɛ ma bi ka kɛɲɛ sa min ye nin jɛkuluba in ye olu ka ɲɔgɔn ye kan ka kɛ kari nata a yɛrɛla k'a fɔ o sababuya la sa jamana faamaw u ye wulikajɔw kɔni sigi sen kan ka danaya da Abdoulaye Diop yɛrɛ kan ale ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ ka taa kumaɲɔgɔnyaw kɛ ni farafinna tilebinyanfɛtɔn ɲɛmaaw ye ka kɛɲɛ ni desanburu kalo tile 7 tɛmɛnen ye a ye wulikajɔ kɛ ka taa Ganakaw yɛrɛ fɛ yen Gana jamana ɲɛmaa n'o ye Nana Akufo-Addo ye kumaɲɔgɔnyaw tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ la ka se ka hakilini jagabɔ kɛ cogoya jumɛn na Mali bɛ se ka kisi gɛlɛya minnu kofɔlen don bi farafinna tilebinyanfɛtɔn maaw fɛ o tɔɔrɔ ma o kɔfɛ CEDEAO yɛrɛ ka ɲɛmaa dɔ fana bɛ yen n'o ye Jean-Claude Kwasi Buru ye CEDEAO ka kulu min bɛ yen ni o ye a commission o ɲɛmaa ye a ye wulikajɔ kɛ ka taa o fana kumaɲɔgɔnya ka se ka ɲɛfɔli kɛ Mali yɛrɛ bɛ danga min kɔnɔ bi u bɛ se ka faamuyaw sɔrɔ a la cogo jumɛn na Mali bɛ se ka kisi gɛlɛya kɔfɔlen ninnu ma ka kɛɲɛ ni Musa Sayon Kamara ale ka fasiri ye a ye a yira k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ ni maa kɔfɔlen n'o ye Abdoulaye Diop ye ale kɔni bɛ bi Colonel Assimi Goïta ale ka cidenya la ka ɲɛsin farafinna tilebinyanfɛtɔn o ɲɛmaaw ma Gana jamana ɲɛmaa n'o ye Nana Akufo-Addo ye a ye wulikajɔ kɛ ka taa o fɛ yen ka taa ɲɛfɔli kɔni kɛ a ye desanburu kalo tɛmɛnen tile 7 k'a yira la k'a fɔ min ye Mali gɛlɛya ninnu ye bi gɛlɛyaw caman bɛ sɔrɔ a kɔnɔna na kunnafoni sɛbɛn ye a yira k'a fɔ ka kɛɲɛ min ye olu ka nin kunnafoni yɛrɛ sɔrɔlen a sɔrɔla lasigidenw ka sira yɛrɛ fɛ Abdoulaye Diop a bɛ nin wulikajɔ min na
a tɛ ka bila minɛ foyi kɔnɔ k'a ye k'a fɔ CEDEAO kun kelen don k'i basa katigɛda de di Mali yɛrɛ ma min ye février kalo natɔ tile 27 san 2022 Mali ka se ka kalataw bɛɛ lajɛlen labɛn ni maa min segara ka sugandi jamana kɔnɔdenw fɛ o ka kɛ jamana ɲɛmaa ye nka a nana ye k'a fɔ gɛlɛyaw caman kɔni bɛ bi kalata yɛrɛ labɛnni na Abdoulaye Diop a bɛ wulikajɔw de la hali n'a sɔrɔla k'a fɔ Mali faamaw u tun ye perepelatigɛw di k'a yira k'a fɔ nin kɔrɔfɔ minnu kɔni fɔra wa a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ k'a fɔ Mali ka se ka kalataw kɔni olu baaraw sigi sen kan ka bɛn ni waati kɔfɛlenw ma o b'a yira k'a fɔ min ye kalatako kumaw ye siga kɔni t'a la a bɛna bɔ a dɔgɔ kɔrɔ wa Abdoulaye Diop a taara ni dalilu de ye ni maa kɔfɛlenw ninnu yɛrɛ fɛ yen kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ye a yira k'a fɔ ka kɛɲɛ sa Mali faamaw u bɛ wulikajɔ min na bi a yirala k'a fɔ min ye novembre kalo tɛmɛnen ye tile 24 a yirala k'a fɔ u ye projet de loi dɔw sigi sen kan min bɛ perepelatigɛw di an ka kalataw yɛrɛ taacogow yɛrɛ kan u bɛ fɛn min fɔ faransikan na autorité indépendante de gestion des élections olu ka kɔrɔfɔ u fɔra jamana faamaw fɛ wa siga yɛrɛ t'a la fiyewu nin kɔrɔfɔ ninnu fɔlen kɔ a yirala k'a fɔ parti politique ɲɛmaaw olu caman kɔni ye ban kɔni da ka da nin baara in yɛrɛ kɛcogo kɔni kan nka an bɛ waati min na i ko sisan an ka cakɛbɔdasoba min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ CNT Conseil national de transition a bilalen bɛ olu ka tabali yɛrɛ sanfɛ an bɛ waati min na i ko sisan waati nataw la u na a votew yɛrɛ kɛ kunnafoni sɛbɛn ka lakalila hali bi a yirala k'a fɔ Abdoulaye Diop ale ka dantigɛli senfɛ a ko min ye nin cakɛbɔda yɔrɔ in ye siga kɔni t'a la jamana faamaw olu ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ nin baara ninnu bɛ se ka sigi sen kan cogoya min na o de y'u ka hakilina ye o kɔfɛ maa minnu bɛna kɛ nin baara in yɛrɛ kɛbaa ye olu ka nomination o bɛna kɛ ka se k'u ka baaraw sigi sen kan o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa Mali faamaw u bɛ wulikajɔ la hali bi u bɛ fɛn wele faransikan na ko révision des listes électorales o baaraw fana daminɛna mun ye kalata o sɛbɛnfuraw ye ka se ka hakili jagabɔw kɛ maa minnu kan ka taa kalataw la olu baaraw perepelatigɛw bɛ ka kɛ Mali faamaw yɛrɛ fɛ kabiri sɛptamuru kalo tile gale san 2021 o kɔfɛ u bɛ fɛn wele faransikan na ko opération d'enrôlement a yirala k'a fɔ maa minnu bɛ bi malidenw yɛrɛ la ni olu tɔgɔw kan ka kɛ kalata papiyew yɛrɛ kan ka se ka olu perepelatigɛw di o baaraw fana bɛ senna bi jamana faamaw yɛrɛ fana fɛ kunnafoni sɛbɛn ka lakalila hali bi a ye a yira k'a fɔ nin bɛɛ kɔfɛ sa Mali faamaw u bɛ wulikajɔ la bi ka malidenw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ cogoya min b'a to yɛlɛmabaw bɛ se ka don Mali yɛrɛ kɔnɔna na yɛlɛma minnu n'olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka Mali yɛrɛ kisi kalata nataw la n'a yirala k'a fɔ maa minnu gagnena o kana taa kɛ kɔlɔlɔ ye jamana yɛrɛ kɔnɔna ma kunnafoni sɛbɛn ka lakalila hali bi a ye a yira k'a fɔ nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen senfɛ min ye Abdoulaye Diop ye a ye perepelatigɛw di k'a fɔ farafinna tilebinyanfɛtɔn olu ka ɲɛmaaw ma Mali faamaw u bɛ wulikajɔ min na bi o wulikajɔ nana kɛ fɛn ye fɛn min nin kalo in tile 11 min ye sigikafɔba min na a kɔrɔfɔw tun bɛ sen na a mɛnna a yirala k'a fɔ o baaraw bɛna sigi sen kan maliden mana kɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ la bɛɛ lajɛlen k'i hakilinaw kɔni fɔ Mali yɛrɛ taabolo yɛlɛmaw bɛ se ka don a la cogoya min na a taara ka taa nin perepelatigɛw di farafinna tilebinyanfɛtɔn o ɲɛmaaw ma wa a y'a yira u la k'a fɔ olu ka bɛnkan mana kɛ min ye o de bɛna perepelatigɛ di u bɛ fɛn min fɔ faransikan na ko calendrier électoral kalataw baaraw olu bɛna kɛ kɛcogo minnu na olu bɛɛ lajɛlen bɛna bɔ o cogoya la wa a bɛ ɲini o hakilina minnu mana bɔ ni sigikafɔ ninnu na k'a fɔ transition kunnama mana bɛn fɛn min ma o ka se ka labato ka sɔrɔ sariya sɔsɔ foyi ma se ka ye a kɔnɔna na kunnafoni sɛbɛn ka lakalila hali bi a ye a yira k'a fɔ o kɔfɛ min ye CEDEAO yɛrɛ a ka commission ɲɛmaa min bɛ yen n'o ye Jean-Claude Kwasi Buru ye a ye wulikajɔ kɛ ka taa o fana fɛ yen ka taa fana kuma ɲɔgɔnya Mali ka gɛlɛyaw bɛ cogoya min na a ye ɲɛfɔli kɛ kunnafoni sɛbɛn ye a yira k'a fɔ siga kɔni t'a la Abdoulaye Diop ale bɛ ka siran fɛn min ye bi o de ye k'a fɔ CEDEAO kɔni kɛn bɛ bi ka bagabagali min ta ka ɲɛsin Mali yɛrɛ ma u bɛ fɛn wele k'a fɔ sanction n'o ye ɲangili ye o ɲɛsiranya de do bi cogo jumɛn na Mali bɛ se ka kisi nin sanction yɛrɛ ma kunnafoni sɛbɛn ka lakalila hali bi
aye ayira k'a fɔ Abdoulaye Diop ka kɔrɔfɔw la ka ɲɛsin CEDEAO ale ka maa ɲɛmaaw yɛrɛ ma min ye Mali yɛrɛ Bamako yɛrɛ kɔnɔna na yan nɔ Abdoulaye Diop ale ye perepelatigɛ minnu di a ko ka kɛɲɛ ni décembre kalo tɛmɛnen o tile 2 a ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin jamana minnu bɛ an fɛ yan nɔ n'u ka lasigidenw wala n k'a fɔ jamana minnu ka lasigidenw bɛ an fɛ yan nɔ ka fara Nations Unies, Union européenne, Mission Union africaine ninnu fɛn fɛn bɛ yan a ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin olu ma k'u wele n'u ka se ka sigikafɔw kɛ Mali yɛrɛ bɛ taabolo min na bi ka a dantigɛli da u tulo kan min ye lakanabaliya nasira ye min ye jamana yɛrɛ bi a bɛ ka taa tasira minnu fɛ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ la a ye perepelatigɛw caman kɔni di olu ma kunnafoni sɛbɛn ye a yira k'a fɔ o kuruw kɔnɔna na ne ye jateminɛ kɛ farafinna yɛrɛ ale ka ɲɛmaaw caman tun bɛ a kɔnɔ l'européens u bɛ fɛn min wele k'a fɔ Europe, Afrique, Amérique fo ka taa se Asie, Océanie ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka maaw tun bɛ a kɔnɔna na maa bɛ se k'a fɔ nin waati ninnu na Mali faamaw u bɛ wulikajɔw la ka se ka nin baara ninnu ka sabati Mali yɛrɛ kɔnɔna na min ye kumaɲɔgɔnya ye kunnafoni sɛbɛn ka lakalahari bi a yira la k'a fɔ nin n'a ta bɛɛ lajɛlen na CEDEAO kɔni bɛ a kumakan de kan k'a fɔ Mali faamaw kalo 18 min dira u ma o kalo 18 kuncɛli kan ka kɛ ni kalataw de ye ka bɛn février kalo tile 27 san 2022 nin kɔni ye CEDEAO jɔyɔrɔ de ye nka siga kɔni t'a la kari nata CEDEAO ka perepelatigɛw olu bɛna fɔ Mali ka taabolo kan ka kɛ kɛcogo minnu na nin bɛɛ lajɛlen perepelatigɛw kɔni bɛna di kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko nin ye kabako ko ye n'i y'a jateminɛ waati min na CEDEAO bɛ labɛn na nin kalo in tile 12 san 2021 k'a fɔ u bɛna Mali ka kunkanko kumaw fɔ n'a sɔrɔ ɲangili de bɛna taa ka ɲɛsin Mali faamaw wala malidenw ma o perepelatigɛw bɛna di a yirala k'a fɔ jɛkulu min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ yɛrɛwolo debout sur le rempart olu fana y'o kanbɔ k'a yira k'a fɔ nin kalo in tile 10 n'o bɛ bɛn bi yɛrɛ ma ani tile 11 fo ka taa bila tile 12 ma n'o bɛ taa jɔ fo kari la olu ye weleweledakan kɛ ka ɲɛsin maliden cɛman a n'a musoman bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ka taa i yɛrɛ sɔrɔ boulevard de l'indépendance yɛrɛ la ka se k'u ka Mali yɛrɛ a fanga ɲɛmaaw u bɛ se k'u dɛmɛ ni cogoya min ye CEDEAO bɛ ka ɲangini min fɔ k'a bɛna ta ka ɲɛsin Mali ma k'a yira k'a fɔ siga kɔni t'a la CEDEAO kɔni ye Faransi ka baarakɛminɛn de ye a b'a kɛ kɛcogo ye cogo min ka di a ye wa olu tɛna sɔn a ma cogoya si la kunnafoni an ye a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant bon o l'indépendant kelen a ye a yira k'a fɔ min ye Sénégal jamana ɲɛmaa ye n'o ye Macky Sall ye ale yɛrɛ fɛnɛ i fɛla di k'a fɔ CEDEAO kan ka lajɛ min kɛ Mali yɛrɛ kunkanko kow kan Macky Sall ye a yira k'a fɔ siga kɔni t'a la nin kɛnɛ in kan ni Mali faamaw sera ka na ni dalilu jɔnjɔnw ye dalilu minnu b'a to k'a fɔ CEDEAO bɛ se ka i pan Mali faamaw ka nin gɛlɛya ninnu kunna olu bɛna Mali faamaw yɛrɛ u bɛ jɛ di u ma mais ni o kɔni ma kɛ wa k'a fɔ kuma mugu la tɛ gansan siga kɔni t'a la CEDEAO bɛ n'i jɔ i jɔyɔrɔ la kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ye a yira k'a fɔ ka kɛɲɛ sa tile damadɔni ɲɔgɔn o de bɛ an ni CEDEAO yɛrɛ ka nin lajɛ ni ɲɔgɔn cɛ la lajɛ min n'a bɛna sigi ka ɲɛfɔli kɛ Mali politikiko nasiraw ani Laginɛ politikiko nasiraw o hukumu yɛrɛ kɔnɔna na min ye Macky Sall ale ye perepelatigɛw di a bɛ fɔ fɛn min ma faransikan na ko interview o nana kɛ Macky Sall kɔni fɛ Faransi o de ka jabaraniso min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ France 24 ka ɲɛfɔli kɛ Mali yɛrɛ a lakanabaliya ani gɛlɛya minnu bɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ bi politiki siraw yɛrɛ fɛ a y'i da don olu la k'a ɲɛfɔ a ka kuma yɛrɛ sinsira min kan o de ye k'a fɔ ni Mali faamaw sera ka na ni dalilu jɔnjɔnw ye min b'a to k'a fɔ u tɛna se ka kalata yɛrɛ labɛn siga kɔni t'a la ale b'a ɲini CEDEAO ɲɛmaaw fɛ u ka se ka juru yɛrɛ magaya Mali faamaw yɛrɛ fɛ kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko perepelatigɛw kɔni n'i y'a jateminɛ farafinna tilebinyanfɛntɔw u ka jɛkuluba min bɛ yen ni u bɛ wele k'a fɔ CEDEAO an'u ka gouvernement olu kan ka lajɛba kɛ kari nata la ka kɛ Nizeriyakaw yɛrɛ fɛ Abuja a yira la k'a fɔ nin ye lajɛ caman de ye min bɛ ka kɛ Mali ani Laginɛ yɛrɛ kunkanko kow la gɛlɛyaw kɔni bɛrɛ wulilen don ka Mali faamaw kɔni makɔnɔ ni fɛɛrɛ ni dabali ma se ka sɔrɔ Mali faamaw fɛ min ye dalilu ye a bɛna kɛ fɛn ye n'a bɛ jigin u kan Macky Sall ale ka kɔrɔfɔw la a ko min ye élection kow ye olu kɔni b'a dɔn k'a fɔ
gɛlɛyaw caman bɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna na o dɔ ye lakanabaliya yɛrɛ ye nka olu kɔni bɛ min fɔ Mali faamaw kana ni dalila jɔnjɔn ye mun de b'a to k'a fɔ u dɛsɛlen ka bi laɲini min kɛlen n'u fɛ ani u yɛrɛ ye kalikan min kɛ diɲɛmaa ɲɛkɔrɔ ka se k'o labato siga kɔni t'a la olu kɔni tɛ sɔn min ma o de ye k'a fɔ ni olu ka nin kulu ninnu lajɛ bi farafinna tilebiyanfɛtɔn yan fan fɛ a yɛrɛ la k'a fɔ finitigi min mana nisɔndiya dɔrɔn o bɛ maramafɛn ta ka fanga yɛrɛ daraki finitigi min mana nisɔndiya o bɛ fanga puruti k'i sigi ni a ye olu kɔni bɛna fu siri o la nin kɔrɔfɔ ninnu yɛrɛ fɔra ka bɛn ni fɛn ye fɛn min u bɛ fɛn wele faransikan na ko forum de Dakar sur la paix et la sécurité a kɔrɔfɔ fɔra ka bɛn ni o de ye wa olu kɔni bɛ min kan hali bi o de ye k'a fɔ Mali faamaw u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan min bɛ février kalo tile 27 nata ye san 2022 ka se ka kalataw bɛɛ lajɛlen nun don ni o kɛra baara ninnu olu ka dɛmɛ bɛ se ka fara a kan n'i ye jateminɛ kɛ Macky Sall nin février kalo yɛrɛ nata la ale bɛna ɲɛmaaya yɛrɛ ta u bɛ fɛn wele faransikan na ko Union africaine o ɲɛmaaya bɛna di ale yɛrɛ ma o hukumu kɔnɔ sa a kɔni ka wuli ka jɔ fanga kɔni bɛnnen bɛ bi a ko a bɛ perepelatigɛ min kɔni di ko in ka layi ji ɲɛma joli la olu yɛrɛ labɛnnen don ka Mali yɛrɛ dɛmɛ Mali bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ cogoya min na wa olu ye CEDEAO ye farafinna tilebiyanfɛtɔ olu tɛna sɔn abada maa ka to ka kɛ taabolo ka to ka kɛ farafinna tilebiyanfɛtɔn fɛ waati ni waati ka to ka fanga yɛrɛ firi min mana wuli o bɛ fanga firi min mana wuli o bɛ fanga firi ni fu ma siri o la nin bɛna kɛ taabolo de ye farafinna tilebiyanfɛtɔ yɛrɛ kɔnɔna na Macky Sall a ka kɔrɔfɔw la a ye a yira k'a fɔ jɛkulu min bɛ yen n'o ye kɛnyɛrɛye jɛkuluw ye ni olu ka baara sigilen bɛ ka ɲɛsin kana yɛrɛ ma groupe Wagner a ye a yira k'a fɔ nin kɔni Mali kɔnɔna na ale kɔni fɛ ni Ala ma fara Mali kan a bɛna gɛlɛyaw de wuli tuguni sabu n'i ye jateminɛ kɛ Faransi kɛlɛkɛcɛw bɛ yan min ye l'Européens ka kɛlɛkɛcɛw olu bɛ yan ka fara kɛlɛkɛcɛ wɛrɛw kan olu fana ye u kantigɛda yɛrɛ yira n'a ma ya k'a fɔ nin jɛkulu ninnu bɛ na k'u bɛna kana yɛrɛ sabati Mali kɔnɔ olu n'u ka minɛnw u bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ ka Mali yɛrɛ to ninnu maakɔfɛlen ninnu bolo u bɛ a yira k'a fɔ yanni Mali yɛrɛ lakanako a ka se ka sabati a tɔ bɛna juguya de lakanabaliya yɛrɛ na sira fɛ kunnafoni an ye a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant jamanadenw ni min bɛ tiɲɛ de fɔ ɲɛta ta ko ni bɛ tiɲɛ fɛ arajo ɲɛta an baw ka kɛ ni CEDEAO ye a ye ka nin sigikafɔ min bɛ yen ka bɛn ni kari nata ye desanburu kalo tile 22 kunun ko kunnafonidilaw u bɛ laadasigi dɔw kɛ laadasigi a bɛ kɛ arajoso la arajoso min n'u b'a wele k'a fɔ Peace FM ka to ka wele bila jamana kɔnɔden dɔw ma u n'u kunnafonidilaw bɛ kuma sama sama u ni ɲɔgɔn cɛ la kunun ko an yɛrɛ tun bɛ a kɛnɛ kɔnɔ min ye Adama Bɛni Jara ye ale tun welelen don ka fara Sidiki Kuyate kan kumafɔ minnu tun bolila jamana kɔnɔdenw da kɔnɔ n'o ye k'a fɔ démocratie nafa minnu yera a la an ka baro tun bɛ ka boli o kan o kɔfɛ min ye CEDEAO ka sigi kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ ka kɛ kari nata baro bolila o fɛnɛ kan assise ko kuma min bɛ sen na baro bolila o kan ka fara olu yɛrɛ ka jɛkulu min bɛ yen n'o yɛrɛwolo debout sur les remparts u bɛna bɔli min kɛ ka daminɛ bi jumadonya fɛ baro bolila o kan nka a sigi wulilen kɔ an y'an madon Adama Bɛni Jara la k'a ɲininka fɛn caman na min sɔrɔla a da kɔnɔ an ka jɛ ka dɔɔni lamɛn o la. An bɛ Peace FM ka faso publique an b'o kɛnɛ de kan. Ni ye jateminɛ kɛ bi CEDEAO ye ale kelen don ka wulikajɔ kɛ ka bɛn ni nin kalo in tile 12 ye aw fana ko k'aw bɛna wulikajɔ kɛ fo ka taa se kalo in tile 12 ma concrètement ni CEDEAO ye ɲangini ta ka Mali sɛgɛrɛ bi aw yɛrɛ fɛ bɔda bɛ aw bolo ka ɲɛsin maliyɛnw ma. An bɛ maliyɛnw fɔ u ye wulikajɔ minnu kɛ kunun ka se bi ma juma le 10 décembre 2021 ni juma jiginna an ka ɲɔgɔn sɔrɔ goudron la an b'an daga juma su an bɛ si ye sibiri an bɛ si ye ni CEDEAO kumana jaabi min b'an bolo surasiw ko c'est le terrain qui commande kɛnɛ ka ye an b'o bolodali kɛ wulikajɔ min ka ɲi ka kɛ o nɔbonni na an bɛ don wulikajɔ kɔnɔ an bɔra kuma wagati kɔnɔ waleya de bɛ sisan k'an faso bɔ jɔnya juru kɔnɔ. I n'a fɔ waleya sugu jumɛn? Ni jamanadenw bɛnna min ka goudronba kan o de bɛ waleya o don kama. I ka kurɔfɔw senfɛ i tun ye layidukanw di maliyɛnw ma k'a fɔ ko groupe Wagner mɔgɔw k'u bɛ nalen i tun ye waati dɔw yɛrɛ fɔ fo bi mɔgɔw ɲɛ mɛnna sira la yala i tun bɛ ka mɔgɔw nɛgɛ de wa ou bien tiɲɛ de tun? An ye min fɔ an ko groupe Wagner
expert k'u ka kalanfaw n'a bɛ fɔ expert minnu bɛna jateminɛ kɛ yan'u ka se kɛnɛ kɔnɔ an ko 50 sera an ka jamana kɔnɔ u ye jateminɛw kɛ k'u bɛ se ka Mali dɛmɛ pour que guerre ka ban mais o kɔrɔ tɛ sécurité banna mais Mali ka guerre ka ban k'u bɛ se ka Mali dɛmɛ kalo 6 ko irisiw y'o fɔ an y'o lase de kɛ ka an sinsin dalilu dɔw kan minnu diyalen don an bolo o kɔ irisiw ka ministre des affaires étrangères ko Nations Unies na ko tiɲɛ don ko Mali ni Wagner sigira ka kuma ko Mali n'u ye kuma caman kɛ ko o tɛ olu ka sira fɛla ye ko mais Mali ni Wagner kumana kɔfɛ Ablaye Diop bɔra kɔsa in na Moscou ani irisiw ka affaires étrangères Sergei Lavrov ye ɲɔgɔnya ko tiɲɛ don k'olu ka instructeurs bɛ Mali kɔnɔ minnu n'olu ye kalanfaw ye surasiya b'u na kun kan k'u bɛ Mali kɔnɔ an t'an sigi ka janvier kalo lajɛ malidenw ni min falenna o kɔnɔ komi sisan sonner à gauche frapper à droite o de bɛ sen na an k'an sigi ka janvier kalo ma kɔnɔ n'o falenna min na malidenw an n'o lase ɲɔgɔn ma. Aw ka kumaw tɛ ka fɔ ɲɔgɔn kɔ ministre des affaires étrangères ko k'olu fana y'a mɛn réseaux sociaux sanfɛ i n'a fɔ tɔw y'a mɛn cogoya min na bi ne ko ale bɛ ka sinsin mɔgɔw b'o faamu cogo di. Kumaw tɛ ka fɔ ɲɔgɔn kɔ kumaw n'u fɔbagaw de don ani kumaw n'u tɛmɛsiraw don ko ji bɛɛ n'a boli sira don an bɛ ka min fɔ irisiw ka ambassadeur bɛ k'o fɔ n'olu y'a kanu bi ka tɛmɛ nin sira fɛ Faransi ka ministre de la défense nana a ye Sadio Kamara ɲininka ko i hakilina ye mun ye Wagner ko ka Sadio ko ka Wagner wele Wagner kana wele k'o tɛ ɲininkali ye ko jɔn bɛ se ka Mali dɛmɛ bi k'an bɔ terroriste faga kɔnɔ don o don duguci don o don jolibɔ k'o de ye ɲininkali ye o kɔ u bɔra ka jɔ journalistes ɲɛna a kumana ka kuma Faransi ministre de la défense Florence Parly a tilalen ko Sadio Kamara k'i bɛ kuma wa ko kuma tɛ n bolo hakilima bɛ kulu kuncɛmala dɔ fuga ye min bɛ sen na révolution silencieuse an b'o sira de kan u bɛ sɔn min fɛn na wagati min jugu b'i kan jugu dɔ b'i kɛrɛfɛ dɔ bɛ k'i lajɛ o wagati bɛ hakili de bila ɲɛfɛ kosɛbɛ pour que i bɛ se ka bɔ. I ye jalaki ta ka ɲɛsin Baɲaŋara peuple ma ko minnu b'a fɛ ka désobéissance civile kɛ aw dun y'a kɛ yala e bɛ fɛ ka fɔ aw ka désobéissance civile ni ninnu ta danfara jumɛn b'u. An ma jalaki ta ka ɲɛsin u ma an ye lasɔmini de kɛ ka ɲɛsin u ma parce que e ye min fɔ anw y'a k'u ɲɛ k'anw to a la Cɛbilen Darame y'anw wele téléphone na wagati min anw bɛ désobéissance civile la n'an ye kati sira tigɛ a y'anw wele wagati min an ye araye da araye sira tigɛ sobɔ la araye o wagati Cɛbilen Darame ye ne yɛrɛ wele wagati min na an bɛ désobéissance civile kɔnɔ n'ale ka parti tɔgɔ yira o signeli fɛ parce que il y a Bajangara commune il y a Bajangara cercle il y a Bajangara région Bajangara cercle eli naani de b'u bolo u ye communiqué kɛ bi ko bugunatigɛ u yɛrɛ dama bɛ ka ɲɔgɔn sɔsɔ ye dɔw b'a fɔ eli t'u bolo k'ale Bajangara maire an t'a dɔn yɔrɔ min maire don k'ale ne bɛ CNT kɔnɔ ne t'a kalama o tɛmɛnen kɔfɛ Cɛbilen ninnu bɔra bi partenaire ye communiqué kɛ ko eli naani b'u bolo parce que u b'a dɔn an bɛ ka taa gun min kan a bɛna kɛ dalilu contre dalilu ye donc o kama an y'o de fɔ n k'an b'u lasɔmi an ɲɛ bɛ partenaire mɔgɔw de bɛ ka lettre publier k'a cari bɔlɔlɔ siraw fɛ u k'u fara partenaire ko dɛm mɔgɔw olu de bɛ k'o baara kɛ o kama se ka manipulation ta ka don ko in kɔrɔ an ye nin de fɔ k'an sɔnni sigi a kan o kɔfɛ ani Bajangarakaw yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye kunun a bɛɛ dafalen an ko n'an ka kuma in y'u tɔɔrɔ an ye hakɛto ɲini anw tɛ bonya o ma n ko mais min ye parti politique mɔgɔw ye a y'an n'olu to ɲɔgɔn na komi u b'a la ko bin kɛr'u kan kuma fɔr'u ma u bɛ min jalaki ko mais k'u b'a to sariya ka baara kɛ an ko kuma ye tɔ k'a jɛ u bɛ fɛ k'a kɛ komi sariya fila de bɛ yen justice à géométrie variable u bɛ k'a kɛ i b'a fɔ o baara de bɛ sen na c'est à dire minnu bɛ fanga fɛ olu tɛ jalaki mais minnu bɛ fanga contre la n'u bɛ ka fanga lagosi olu de bɛ jalaki olu de bɛ minɛ kiri la an ko bɛ tribunal yɔrɔ dɔn u ka avocat b'u bolo u b'u tilen ka taga kiri don n'u ye kiri don n'o wolola min na olu yɛrɛ bɛ faamuyali caman kɛ anw fana bɛ faamuyali caman. Dalilu jumɛn b'e bolo ko ninnu ka élu de bɛ ka nin ko ninnu ɲagami ta waleya minnu kɛra. Lisi b'an bolo u ye baara minnu kɛ o fana kibaruya bɛɛ b'an bolo. Eli ademaw bɛ nin ko in na minnu y'a signé Bamako yan olu ka ɲɛmɔgɔw bɛ ka transition da. Eli Sinidi olu bɛ Bajangara kɔnɔ deuxième adjoint de terminé olu tɔgɔ bɛ lisi in na u danna lisi in ma nka an b'a dɔn u ye baara min de kɛ an bɛ k'u makɔnɔ komi ko tribunal ko bɛ se ka yaala n'o falenna min na maliyɛnw tɛna ko seere an kɔni bɛ min dɔn an tɛ kuma fɔ ten parce que an ye silamɛw ye an ye hɔrɔnw ye min ka jiginɛ ta k'i b'a da adamaden na ne welela bɔgɔ jeninen kan nin bɛ k'a 14nan de ko diffamation a mɔgɔ bɛɛ tilala ka laban ka yafa deli an fɛ. Yala e CNDT membre mɔgɔ i ka sarawali i ko k'i jɛnnen don a ko yala aw bɛ ka nin mouvement min bɛ kɛ a wariw bɛ bɔ min di. Voilà nin bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ an b'an tigɛ fara ɲɔgɔn kan ka sonorisation ta de don o tɛmɛnen kɔ journalistes ka ni conférence de presse bɛ olu ka wari de don an bɛ kulu min na bi an ye kulu 14 de bɛ ka nin organiser donc an ye ɲɔgɔn ye kɛ a budget bɛɛ c'est public an bɛnna min kan min bɛ ka ɲi ka bɔ a la an y'a tila
tɔn bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ ka ɲi k'i ka bɔta bɔ kulu 14 ɲɔrɔ serifu ka kulu b'o la M5 b'o la chauffeur b'o la commerçant b'o la yɛrɛwolo b'o la o n'a ɲɔgɔnna caman mɛ kulu 14 o de farala ɲɔgɔn kan an ye wari tila bɛɛ lajɛlen bɛ na n'i ta ye pour que an ka se ka wuli ka jɔ. I ko mouvement démocratique k'u ka waati kɔnɔ k'u ye impunité de fanga bonya kosɛbɛ a yakubara kosɛbɛ ni e y'o fɔ o tɛ mɔgɔw dabali ban wa parce que an y'a mɛn e yɛrɛ da kɔnɔ ko bandaw taara sujuru bi makɔrɔn ye o waati kelen o fanga kelen tugu k'a bɛ wele ko bɛ la an y'a ye k'a fɔ CNT mɔgɔw kangara i ni fanga ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ impunité o ye mun ye. CNT mɔgɔw ma kanga ni fanga ni ɲɔgɔn cɛ bandaw ka lettre kɔnɔ Mokhtar Wane de y'a sɛbɛn pour être plus précis CNT ɲɛmɔgɔyaso ye n wele n nana u ye lettre yira n na ko demande de levée de l'immunité parlementaire membre du CNT Adama Ben Jara. Au corps objet pour injure public à l'endroit du président de la transition. Ne ka intervention kubu o y'a lamɛn minute 13 o y'a ta YouTube la k'a kɛ clé kan k'a don télé la. Bureau sigira k'a lajɛ o y'a lajɛ plus de 20 fois. Kumaw fariɲara a kɔnɔ mais o ma nɛni y'a kɔnɔ. I taara sujuru bi o tɛ nɛni ye parce que ala kira ala de ko kuranɛ kɔnɔ k'a ye sujuru bi. Ka sujuru bi mɔgɔ ɲɔgɔn ye. I bɛ bon ala o de fɔ la kira ye. A kɛra mɔgɔ labato de ye nka a ma kɛ nɛni mɔgɔ labato la olu fana bɛ yen nka o ni nɛni tɛ kelen. An ko de bandaw i bɛ ka taa sujudu bi makɔrɔ ye sabali wa ni ye video lajɛ bandaw à l'Élysée n'i y'o tape YouTube kan i bɛ bandaw ye a kɛ mɛ k'i sujudu ka ɲɛsin makɔrɔ ma dɔw ko ko Covid foli don a ma ja makɔrɔ min sujudu ale Covid kɛlɛ o makɔrɔ mɛ siraw ɲɛ an y'o de fɔ k'o bɔgɔ la dɔn n'o tɛ o ma kanga ni fanga cɛ. Adama Jara bɛɛ ni i ni ce. Ne de b'aw fo. Labaw nin tun ye Adama Jara ye wale kɔfɛ kɛnɛ in yɛrɛ kɔnɔ min ye kɛn yɛrɛ baarakɛla dɔw fana tun bɛ yen olu fana u ka dusumakasa yira Sodi Ibrahim Jayi min sɔrɔla ale da kɔnɔ an ka jɛ ka o lamɛn. Sori Ibrahim Jayi, je suis président de l'association qui est basée à Yamakoro Israbakoro, à DCN. Bi ni mɔgɔ min ye ɲininka o si ka fɔ kuma min bɛ yen bi ko maliyɛn bɛɛ welelen don bɛɛ ka nin hakilina fɔ Mali taabolo ɲuman kan aw ka association aw ye mun ye a ko la. En association, dysfonctionnel donnent bien association qu'on a parce qu'il faut dire la part des choses. Parce que sur l'élection 2018 qu'on a, donc comme moi je suis une association organisée avec quelques gens, je suis le président de l'association. Je me commence là, l'association pilote avec quelques-uns. Bon, on est nous assisi kɔnɔna anw kana ka yala ka mɔgɔ sensibiliser pour la cause parce que assisi ye bɛɛ de ta ye fasodenw bɛɛ de ta don donc mɔgɔw bɛ se k'u yɛrɛya cogo la cogo min na moi j'ai vu que mɔgɔw nɔrɔlen bɛ parti politique ADEMA ko a tɛ taa parena ko a tɛ taa nin ko a tɛ taa temps bɛ perdu b'o la mais minnu bɛ tamati feere ni jaba feere ni namasa danga na ani minnu bɛ ni baarakɛyɔrɔ la olu bɛ se k'u yɛrɛ assisi kɔnɔ cogo di fo k'o de kɛrɛ jira mɔgɔninfinw na u bɛ se ka taa tɔ cogo jumɛn na n'a fɔra assisi bɛɛ jɛ ni maliyɛn bɛɛ jɛ bon ne ka question b'o de kan parce que ne m'o ye k'a fɔ u bɛ fɛ tamati feerela k'a yɛrɛ assisi kɔnɔ na cogo min b'a fɛ ka to fɔ Maliko la jaba feerela k'a yɛrɛ assisi kɔnɔ cogo di min b'a fɛ ka to fɔ Maliko la bɛɛ ni faransɛnɛ b'a yɛrɛ ye Maliko la cogo di fɔsɛtigɛ sɛnɛ b'a yɛrɛ ye Maliko la cogo di min b'a fɛ ka to fɔ assisi donc moi vraiment o inquiétude de bɛ ne na raison pour laquelle assisi minnu ye assisi sigi sen kan minnu y'a organisé ne ka ɲininkali b'olu de kan yala ninnu bɛ se k'o yɛrɛ y'a la cogo di parce que il faut que u ka sira de yir'u la u ka kan ka taa assisi la cogo min na sira o ko sira yir'u bon n'a fɔra assisi bɛ daminɛ le 12 bon jusqu'à présent o baaraw ma kɛ lettre de bɛ ci parti politique ma a bɛ ci association président a bɛ ci ninnu ma a bɛ ci ninnu ma mais informel minnu bɛ yen n'olu tɛ fɛn na maliyɛn dɔw ninnu fo ka yir'u la u bɛ taa cogo min na ne ka inquiétude o de e fɛ aw ka nin baarakɛla ninnu n'u ye bɛnbolilaw ni sotarama chauffeurw ni tamati feerelaw ni jaba feerelaw ni namasa feerelaw ɲinan kelen d'aw kɔ wa ɲinan kelen ma parce que ne m'a ye k'a fɔ o b'u yɛrɛ assisi kɔnɔ cogo min na ne ni minnu y'a bɔrɔ o k'olu bɛ assisi k'olu bɛ taa aw tɛ commerçant ka kulu kɔnɔ non bon commerçant ka kulu non bon o bɛ dɔw bɛ fankelen fɛ dɔw bɛ commerçant dɔw bɛ fɛn syndicat bɛ dɔw bolo mais bɛɛ t'i yɛrɛ y'o kɔnɔna na il faut que minnu bɛ yen maliyɛn kalanbali de ka ca ni kalalen mɔgɔ minnu bɛ intéressé ko la olu b'o dan dɔw bɛ olu tɛ intéressé mais maliyɛnw o tɔɔrɔlen don o tɔɲɔnen don mais fo fana ka assisi sɔrɔ o b'a si sɔrɔ cogo min na il faut que weleli populaire de ka kɛ à la télé dans les radios dans les trucs pour que aw bɛ cogo di a bɛ taa cogo di a b'a ka carte sɔrɔ cogo di a bɛ se ka fɛn sɔrɔ cogo di assisi la sɔrɔ cogo di o ka fo ye o ka taa parce que mɔgɔ dɔw bɛ yen o tɛ kulu la dɔw bɛ yen o tɛ kulu la o kɔni bɛ faso baara la u bɛ taa fɛn kɛ jardin sɛnɛ ninnu filɛ o caman bɛ yen o tɛ kulu la o kɔni waati dun koro n'aw ma wele yan bon ne ma weleli kan mɛn ma weleli kan ni sugu kɔnɔ minnu muso minnu tamati feere ne n'o bɛ yɔrɔ minnu bɛ sugu feere misɛnninw kɛ ne n'o caman bɛ ɲɔgɔn ye o ko an mun don assisi kuma fɔla an t'a yɛrɛ dɔn an m'a yɛrɛ yala cogo aw ka laɲini ye mun ye an ka laɲini o bɛ se ka taa assisi la cogo min na o bɛ se ka assisi la sɔrɔ cogo min na waati koro n'aw bon o bɛ se ka fɛlɛ kɛ o bɛ se ka o fɛlɛ ko la il est en retard même s'il y a moins de 72 heures 92 heures o bɛ se ka lasɔrɔ cogo min na o bɛ se ka wele da sugu la cogo min na o bɛ se ka taa sugujɔ la sugujɔlaw bɛ yɔrɔ min na o bɛ se ka taa bɛnni baarakɛlaw bɛ yɔrɔ min na o bɛ se ka taa o bɛ se ka jɛkulu dɔ sigi mɔgɔ min bɛ se ka taa kuma o tɔgɔ la hali n'olu tɛ jɛra mais o bɛ se ka liste dɔ kɛ pour que olu bɛ se ka taa kuma olu tɔgɔ la u b'u ka kuma d'olu da mais est ce que a dɔ la o ko in dabɔlen tɛ société civile dɔrɔn ni parti politique dɔrɔn de kama bon société civile ko Mali kɔnɔ yɛrɛ b'a dɔn min société civile kɔnɔ parce que n'a fɔra
bɛɛ ka taa kuma parce que ne y'a société civile n'a ka baara de an bɛ dingɛ min kɔnɔ mɔgɔw ma jɔ o jɔyɔrɔ de la c'est la raison pour laquelle anw b'a fɛ bɛɛ de sen ka don a la wa se bɛɛ ma i ka yɔrɔ la i ka kuma laban n ka kuma la n bɛ foli di ala ka assise ɲuman tɛmɛ ka sigi yɛrɛ la ka ɲuman tɛmɛ yɛrɛ la Mali ala ka Mali ɲuman bɔ merci. ayiwa nin tun ye Sori Ibrahima Diaye a ye kɔrɔfɔ minnu fɔ assise kan an bɛ dugawu kɛ ala ka a kɛ hɛrɛ ye